المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل فالعلماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وآله وصحبه أجمعين وبعد. أيها المشاهدون الكرام أينما كنتم نحييكم بتحية السلامة والإسلام وتحية الإسلام السلام فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ambe Allahu Taala tanu masa yang amba fo ka barkada soli ani nema chama ka deli alaba in fiaga ki ala kira bain ka Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba wana dunge wani mo tukura ala kira ko fo ka si alkiyama doma kala deli alaka awni aw ambe soro o mo chela alaka ya fanga juruma kam magoto tele nyata flebaw aw folen ko fe soli kelen ko fe kira bain ka nema ni sibe aye ambe awla donia ka fo amianka jamukan kene kan kokura jamukan mi namba wole ka fo donimba ka kene e emission yi telenyata kembe ga mi blasinka dogoko ni wati nunu na ambe donimba do bismillah anatikla mo be sigi ka baroke tuma dola ame mo bismillah ne wono be baroke hadamadiya tabulo ka tuma dola dine tabulo do aywa anka o bismillah li hukmu konna la sigi temene ni ma fili an wulito to laydo di awma k'a fɔ ni ala sɔnna ma bi k'an bɛna maa wɛrɛ bisimila ni ala sɔnna min ka baro ɲɔgɔnya bɛ sɔn ka aw ni anw bɛɛ lajɛlen nafa o layidu tɛmɛ hukumu kɔnɔ bi an ka wele sera an karamɔgɔkɛ n'an ka alimami ma imam umar muhamad ture. Imam Umar Muhammad Ture a yɛrɛ sigin bɛ Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangoni Surakabugu la. Imam Umar Muhammad Ture misiri bɛ n'u b'a wele ko Jami'a Abi Zar al-Ghifari o misiri alimamu don a bɛ kutuba kɛ yen a bɛ seli ni mɔgɔw ye o yɔrɔ in de la. Karamɔgɔkɛ yɛrɛ a ka kalan daminɛ Mali de kɔnɔ yan nɔ ni kuranɛ durusi ani kuranɛ kalan o kɔfɛ Mopti mara kɔnɔna la kalanyɔrɔba min bɛ yen n'u b'a wele ko Sabilul Hidaya a ye kalan kɛ o yɔrɔ la. Ala y'a latigɛ Bamakɔ a nana Bamakɔ ka n'a ka kalanw dafa Darul Hadisi la Sogonikɔ an karamɔgɔ n'an ka imamu Alimam Muhamad Jara ni bɛɛ tun b'a dɔn Madu Jara Ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ suma ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen o ka kalandenw don Dr Isaka Kɔnɛ olu ka kalandenw don Dr Adam Sankare olu ka kalandenw don Ala ka hinɛ ni maaba ninnu bɛɛ lajɛlen na. Imam Umar Ture Ala y'a latigɛ a ye kalan kɛ Flash la Bamakɔ yan fɛnɛ o kɔfɛ bi a bɛ laseliw kɛ arajosow ni telesow la a bɛ laseliw kɛ ayiwa diinɛ kɛnɛ caman kan maa dɔ maa min ni cɛsiri bɛ a la silamɛw ani silamɛya dɛmɛli la o cogo kelen na a bɛ maaw doni fɛnɛ ka taga Saudiya jamana ka heji siraw fɛ an n'a ye ɲɔgɔn dɔn sira caman fɛ bi ale de y'an ka dunanba ye ni Ala sɔnna an bɛna baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ walanda ka walanda min ne a bɛ aw ni anw bɛɛ lajɛlen nafa inshallah. San'an bɛ taa ni baro ye laadala anw bɛ kuma ɲɛbila ni folikan di an ka dunan welelen ma. Imam salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ture jamana in n'a cogo tɛ kɔrɔbɔrɔ kɛra dɔnni mɔgɔ a bɛ faamu jazakallahu khairan. Assalamu alaikum. Ture an ka émission ye dɔnnibaw ka kɛlɛ ye a ka ca la mɔgɔ caman bɛ sigi ka nin émission in filɛ Mali kɔnɔ ani Mali yɛrɛ kɔ ka ye surtout bi an b'a fɛ yan'an ka don walanda la yan'an ka thème yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye e de y'an ka dunan ye ka folikan di mɔgɔw ma k'u bisimila kɛnɛ in ka bisimila. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. An balimakɛ Ustaz Tolo foli min n'i y'a di an fana bɛ foli kɔrɔkuraya k'a di an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw ma o mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ
ka yirala k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma nin sigi nin kɔnɔ ni ala sɔnna ma an b'a fɛ ka baro falen falen kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na silamɛya fɛn min bɛ kɛ ka an bɛɛ lajɛlen nafa donc an sigi kun y'o de an bɛ ala deli sigi ala k'a kɛ kanda ye an bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ silamɛya ka ɲɛta ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma ala ka fɛn bɔ an da kɔnɔ fɛn bɛ kɛ kanda ye ka ɲɛsin an ka manto ma ala kana fɛn bɔ an da kɔnɔ min bɛ kɛ fitinɛ ye walima k'a kɛ mɔgɔ lafili ye an tɛ ala deli o la n bɛ ala deli sawaba de la an se ko damayira la shukran jadilan ni to Imam Touré an bɛ a fɔ a ka kuma ɲɛbila la ni ala sɔnna ma bi an bɛna kuma kalifaya kan silamɛya kɔnɔna la tariku caman de tɛmɛna kabi kira binna sallallahu alaihi wasallam ni saya ye a sɔrɔ o kɔfɛ gɛlɛya caman wulila o kɔfɛ hɛrɛ yɛrɛ caman fɛnɛ kɛra silamɛw ka tariku de b'a la ka tunu la al-khilafa al-islamiyya silamɛya kalifaya an ye nin kibaruya in mɛn sira caman fɛ bi an y'a kanu ka baro yɛrɛ sigi a kan a ka se ka walawalali kɛ Imam Touré bɛna da don o de la Imam Touré ne bɛ ɲininkali min bila fɔlɔ kuma daminɛ la al-khilafa al-islamiyya silamɛya kalifaya ye mun ye alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tando an bɛ ala barikada an bɛ kisi ni nɛɛma caman kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin an kuntigi Muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala taala deli kisi ani nɛɛma ala k'o caman k'an kuntigi ye a n'a ka sahabaw ani maa o maa taamana ka taa sira ɲuman nin kan fo ka taa se alikiyama don ma Usa Tolo sani e yɛrɛ ka ɲininkali ɲɛsin ne ma ne yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka foli ɲɛsin e yɛrɛ ma ka da kan nin walanda min filɛ nin ye ni e y'a tenku ne la ko ne ka kuma kan e de ka walanda don n'a fɔra ko tariku ɲɛfɔ Mali kɔnɔ yan a darapo bɛ e de ma o nin b'i n'a fɔ mɔgɔ min ye jɛgɛ ta k'i bɛ taa feere bosow ma yarɔ baara b'i bolo dɛ fɔlɔ boso koyi ala k'an sutura donc n b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn e kelen k'i ka baara dɔ kalifa ne la k'i dɛmɛ a la n'o tɛ nin ye e yɛrɛ de ka thème ye e bɛ se k'a walawala kosɛbɛ ka tɛmɛ an caman kan nka n'i ko ko n ka kuma kalifaya kan n'ala sɔnna ma n bɛ n seko damayira k'a la n'a fɔra ko kalifaya silamɛya kalifaya kɔrɔ ye ko nɔrɔbilaw nɔrɔbila an b'a fɔ ko karisa ye karisa ka nɔrɔbila ye ɔ karisa i n'a fɔ adamaden yɛrɛ ye ayiwa kalifa de ye dugukolo nin kan awɔ anw adamaden fɛn fɛn filɛ nin ye an ye kalifaw de ye ala ye dugukolo nin da foyi tun t'a kan a sɔrɔla k'a fɔ mɛlɛkɛw ɲɛna ko n bɛna kalifa dɔ bila dugukolo kan inni ja'ilun fil ardi khalifa donc a bɛ komi fɛn o fɛn maa min bɛ bila ayiwa i nɔ na a bɛ komi hadamadenw ala y'u bila yɛrɛ de nɔ na yan ale kan ka baara min kɛ a y'o kalifa hadamadenw na ala ka baara ye jumɛn ye ka hinɛ a ka danfɛnw na ka ladiriya danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ka danfɛnw bila sira ɲuman kan ɔ ala taala tɛ jigin ka bɔ sanfɛ ka na dɛ mɛ a bɛ hadamadenw de bila la aw yɛrɛ k'a kɛ ne nɔ na ɔ nin ye kalifaya kɔrɔ dɔ ye mɛ n'i ko silamɛya yɛrɛ kalifa ala kɛra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala taala y'a ci ni alisilamɛya diinɛ ye a y'a seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ alisilamɛya laseli la tariku kɔnɔna na san 23 wahiyu bɛ jigin a kan a bɛ ka hadamadenw bilasira ala taala nana a ka wele s'a ma donc a taalen maa minnu bilala ala kira nɔ na o de tɔgɔ ye ko silamɛya kalifaw u bilala nɔ na jumɛn na u ma bila nɔ na k'o ye kiraw ye dɛ o fana ka faamuya da ka n'o tɛ a ka kulu sanfɛ mɔgɔ dɔ dɔgɔ ko ale yɛrɛ ye kira ye donc min filɛ nin ye mɔgɔ tɛ kɛ kira ye cogo di kiraya kɔni o banna pewu nabiɲumanya yɛrɛ o banna nka maaw bɛ bila kira nɔ na kira tun bɛ baara mun kɛ hadamadenw ye ka seli ni mɔgɔw ye ni maa fila fɔra ɲɔgɔn kɔ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya jama ka fara ɲɔgɔn kan o don da kelen fɛ ɔ nin de ye kalifaya ka baara ye aw ka baara ye ka seli ni maaw ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka kiiri maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka silamɛya ka ɲɛtaga silamɛya bɛ se ka jidi cogo min na a bɛ sabati cogo min na jugu mana bɔ fan o fan fɛ k'a bɛna dankari silamɛya la k'u kunbɛn o kalifaw ka baara filɛ nin ye karamɔgɔ Tolo c'est-à-dire silamɛw ka keleya maa min n'o sabati tɛgɛ bɛ se ka ɲɛsin mɔgɔ ma ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam i ye kuma faamuya nin de ye kalifaya yɛrɛ kɔrɔ ye o de kosɔn n'ala sɔnna ma walada kɔnɔna na an bɛna ye tigitigi an ye tɔgɔ min fɔ ka d'a kan fɛn dɔ bɛ anw ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ maaw bɛ tɔn dɔ sigi u bɛ tɔgɔba dɔ da la ko anw ka tɔgɔ nin tɔgɔ ye ko ladiriya an ka tɔn tɔgɔ ye ko faso kanu an ka tɔn tɔgɔ ye ko jama ka ɲɛta awɔ tɔgɔ nin ɲɛna mais est ce que a y'a waleya kɛ wa a caman bɛ u bɛ tɔgɔ min da u yɛrɛ la a n'u bɛ waleya min kɛ u tɛ kelen ye
wa amina khalifa ta min foni a fɔra k'u ka bila silamɛw ɲɛ kelen ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan fila ka kiiri silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ saba ka silamɛya ka ɲɛta ɲini naani silamɛya yɛrɛ ka faamuya ko ɲuman k'o fana di mɔgɔw ma ka da ka karamɔgɔtolo sani n ka don ka baara la fili dɔ donna maa caman kun an filɛ bi min na bisimila foyi m'a kɛ fo a tigilamɔgɔw ma kalifaw ka baara u ma kalifaw ka baara de dɔn an filɛ silamɛ min kɔnɔ nin tolo Alahu Taala ka nɛɛma kɔfɛ ani Ala ka hinɛ kɔfɛ silamɛya yɛrɛ ka to dugukolo kan kalifa ninnu de don Allahu akbar Ala kira bɛ fatɔ don min kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam kibaruya nana cu maaw kan ko Ala kira fatura o kɛra tɛnɛn don min na maa dɔw panikira maa dɔw yɛrɛ hakili mauna maaw yɛrɛ sɔrɔla minnu yɛrɛ ko ko silamɛya ko yɛrɛ k'olu bɔra la k'olu sen t'a la bilen ka da kan olu don kun ye kira ko min ye ni kira tɛ yen ka ban donc olu kɔni fɛ ça va walasa ka maaw segin kana silamɛya kuru kɔnɔ ka mɔgɔw bila kana silamɛya yɛrɛ jɛkulu la ka maaw yɛrɛ bali ni ɲɔgɔnna kana segin kana kɛ ni ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ wɛrɛ sahaba ninnu de khalifa ninnu de y'a baara kɛ o khalifa fɔlɔ n'an tɔgɔ sera a ma a ye maaw fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛna a ye donc Alahu Taala ka dɛmɛ kɔnɔna na silamɛya ka segin kana ɲɛnamaya la silamɛya ka se ka paratike maaw ka se ka to silamɛya kɔnɔ khalifa ninnu de ka baara kɛ donc nin ye kalifa silamɛya kalifaya kɔrɔba jigiya faamuna an bɛ Ala deli halisa Ala k'a faamu ko ɲuman na ma Imam Ture an tɛ tanba ta nin kunna i yɛrɛ da ko ten sisan ko Ala ta kɔfɛ silamɛya ka sabati kira fatulen kɔ ko kalifa ninnu nɔ don jɔnni ye kalifa ninnu voilà alisilamɛya kɔnɔna na bɛn kɛra min kan u b'a fɔ ko al-khulafa ar-rashidun ka da ka kalifaya a babu wɛrɛlen don Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko kalifaya yɛrɛ a bɛ waati min yɛrɛ kɛ kalifaya waati n'o ye silamɛya ka kalifaya ye ko tɛ tɛmɛ san 30 kan mais o kɔfɛ ko masaya de bɛ na Allahu akbar mara tɛ ban dɛ mais système bɛ yɛlɛmɛ Ala kira bɛ ko dɔn dɛ i n'a fɔ adamadenw bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ bi an tun bɛ régime dɔ kɔnɔ waati dɔ la démocratie ko tun tɛ yen régime dɔw nana olu ko ko démocratie o dɔwɛrɛ nana sisan dɔwɛrɛ fana bɛ ka fɔ hadamadenw yɛrɛ ka yɛlɛmɛ cogo ye ɲɛnamaya kɔnɔ Ala kira bɛ nin kalan ma kabini ninnu ta nin mana sallallahu alaihi wasallam ko kalifaya tɛ tɛmɛ san 30 kan ko n'o bɔra yen k'a bɛ laban ka kɛ masaya ye donc sisan masaya yɔrɔ an da tɛna dɔw la fɔlɔ an da bɛ dan dɔrɔn kalifaya ye san 30 min fɔ nin hali n'a sɔrɔ ka waati ninnu ka dɔgɔn kosɛbɛ non an bɛna taa dɔɔni an tɛ pressé an bɛ taa dɔɔni an bɛ se inchallah ne b'a fɛ ka kuma kan a bɛ se sigida 3 kɔnɔ o y'a dɔgɔyalen an bɛ taa dɔɔni n'o bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma n tɛ pressé kuma ma o la kalifaya yɛrɛ ye maa minnu kɛra kalifaw yɛrɛ ye ni bɛn kɛra ma k'a fɔ ko olu de ye Ala kira ka laɲini minnu y'a sabati o ye mɔgɔ 4 a cayalen 5 nan bɛ se ka y'a la Allahu akbar parce que Ala kira ye san 30 min fɔ n'an nana ta kalifa fɔlɔ ye san hakɛ min kɛ filanan ye min kɛ sabanan ye min kɛ naaninan ye min kɛ a tɔ bɛ to kalo damadama a tɛ san bɔ mɔgɔ wɛrɛ y'o dafa Allahu akbar donc Ala kira ye san 30 min fɔ o dafara dɔrɔn a labanna ka kɛ masaya ye kalifaya kɔni jɔra nka Ala kira ka kuma ye tiɲɛ kuma ye ko taalen ɲɛfɛ ko kalifa nin bɛ segin ka na tuguni a ko a bɛ tila a y'a fɔ dɛ an dun dalen b'a la tiɲɛ don Allahu akbar cɛ min don a tɛ kuma gansan fɔ ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun k'a kɔni bɛ kɛ masaya ye wa ko masaya gɛlɛn minnu bɛ u bɛ nɛgɛ yɛrɛ minɛ u ɲin na ko nka o bɛɛ bɛ ban ka laban ka na kalifaya ma tuguni ɲɛnamaya ko don Ala kira ye ko caman fɔ ko dɔgɔninw na caman sabatira an ka ɲɛnamaya kɔnɔ bi wa an dalen b'a la nin fana bɛ kɛ Allahu akbar hali n'a sɔrɔ an bɛ waati min na bi an mago b'a la kosɛbɛ kalifaw an ko a fɔra u ma ko al-khulafa ar-rashidun wala rashiduna min farala kan ko kalifa kandalenw kalifa kandalenw kanda kɔrɔ ye di Ala kira ka laɲini min ye silamɛya la maa minnu ka yeli sera a ma Ala kira taara ka fɛn dɔw to o hakili sera a ma an ka nin fara Ala kira ka baara ka d'a kan nin bɛ Ala kira ka baara ɲɛ anw bolo a b'a ɲɛ an bolo k'a sɔrɔ kiraw tɛ o misaliya fɔlɔfɔlɔ ye min ye an filɛ ka alikuranɛ min kalan nin an bɛɛ bɛ k'a fɔ ko alikuranɛ ye ɲɔgɔn tɛ yen alikuranɛ ye fɛn barikama ye alikuranɛ ye duwawu jaabi fɛn ye alikuranɛ de ye kanda ye silamɛ fila ma fɔ ɲɔgɔn kɔ alikuranɛ ko la mais alikuranɛ min filɛ an bolo nin Ala kira m'a sɛbɛn o kosɛbɛ sahabaw de y'a sɛbɛn voilà
o sahabaw fana fɔlɔ ye jɔn o de Seydina Abubakar ye o de kɛra kalifa fɔlɔ ye a ka hakili y'a ye ni ma fɛrɛ ka kuranɛ fara ɲɔgɔn kan ka gafeba kelen ye taalen ɲɛfɛ a bɛ tunu o de ko a fɔra ko kandalenw de don a bɛ komi Alahu Taala de bɛ k'u guider n'a yɛrɛ ka hinɛ ye Ala kɛra cira ni mission min ye ni a dafara fɛn minnu kan ka a sinsin ninnu de y'a fara a kan sinon wayu ma jigin o kan dɛ ka kuranɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafeba kelen ye silamɛw ka se ka nafa a la maaw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ a la tugun bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin de kuranɛ ye Abubakar y'o baara kɛ a ma kɛ ni wayu ye dɛ a y'a kɛ n'a yɛrɛ ka yeli a n'a ka jateminɛ ye ne ɲɛ b'a la kuranɛ kalanbagaw bɛ ka ban dɔw bɛ bana dɔw bɛ sa dɔw bɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ o ni m'a lajɛ k'a fara ɲɔgɔn kan n'a kalanbaga banna don dɔ la an tɛna bɛn kelen ka kuranɛ ko la o de kosɔn n bɛ n profiter i ka micro na nin yɔrɔ nin na k'a fɔ an balima dɔw ɲɛna ne bɛ to k'a lajɛ télévision a bɛ se ka kɛ réseaux sociaux kumaw de don maaw sɔrɔla minnu ye sahabaw ka jɔyɔrɔ kɔni u y'a a minimiser ko an bɛ yɔrɔ min na bi yɛrɛ k'an bɛ se ka silamɛya yɛrɛ baara hali ni sahabaw sen ma don a la n y'o mɛn mɔgɔ dɔw da hali n'a y'a sɔrɔ ne kɔni fɛ o ye fili kuma ye an bɛ se ka silamɛya baara an mago tɛ se hadisa ma ka d'a kan n'i k'i tɛ se hadisa ma o kɔrɔ k'i tɛ se sahabaw ma siga t'a la kuma kɔrɔ y'o de o ka d'a kan n'i y'a mɛn ko hadisa sahabaw de don k'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw ma min faamuya e bɛ k'i banban kuranɛ min yɛrɛ kan k'a fɔ ko kuranɛ in b'i bɔ dɛ sahabaw ka baara n'o de don wallahi sahih sahabaw de kuranɛ yɛrɛ sɛbɛn n'o tɛ kira m'a sɛbɛn o kuranɛ fana ma jigin ka bɔ sanfɛ sahabaw minnu ye hadisa sɛbɛn dɛ o sahaba kelenw de kuranɛ sɛbɛn a sɛbɛnnen ma jigin ka bɔ sanfɛ kuma laɲini o ye oui kosɛbɛ kuranɛ kumakan de dira ala kira ma a fana y'a di mɔgɔw ma ni da ye bɛɛ y'a durusi kun na bɛɛ b'a kalama mais k'a sɛbɛn ka kɛ gafe bi a ka se ka to anw bolo sahabaw ka baara o la n'i b'a fɛ ka kuranɛ kɔni valeur dɔn dɔrɔn f'i ka segin ka taa sahabaw de ma wa olu de b'a kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ e kan fana siga t'o la ka taa kan n'i ko ko e bɛ kari ka bɔ hadisaw kɔ k'e bɛ baara kɛ ni kuranɛ ye i b'a ye kuranɛ bɛ taa i minɛ yɔrɔ dɔ la i tɛ taa fan sɔrɔ i yɛrɛ la n'i ma segin ka taa sahabaw ka dɔnniya ma i tɛ bɔ fili la abada Alahu Taala ko k'an ka seli an ka sun an ka jaga bɔ o bɛ kuranɛ kɔnɔ nka a walawalali seli bɛ kɛ jɔ hakɛ ye ne de bɛ kala yɔrɔ in na ne bɛ fɔ duwawu la tan i bɛ fɔlɔ kɛ i jɔ i bɛ sɔrɔ k'i kunbere minɛ i bɛ sɔrɔ k'i ten da i b'i sigi ka tayya kalan ka salamu bila o tɛ kuranɛ kɔnɔ n'e ko e mago tɛ hadisa la k'e bɛ baara kɛ ni kuranɛ ye e bɛ ninnu walawalali bɔ min i bɛna bila filiba de la fo ni kuranɛ dɔ tɔnɔ min diyagoya k'i yɛrɛ ta ye n'o kɛra o ma k'a ye o fɛn min mana tɔnɔmɛ kɔni fɛn tɔnɔmɛlen i ye tiɲɛ fɔ dɛ ka d'a kan ɲɛ dɔ mɛn dɔ y'a ɲininka aw ko kuranɛ bɛ wasa kɛ seli jɔ ko hakɛ o fɔ ne ɲɛna kuranɛ kɔnɔ o cɛ bɛ ala minɛ k'i kanto ko ala y'a fɔ ko masina wa sulasa wa ruba i ye tɔnɔmɛli min fɔ a nana o k'a sɔrɔ ninnu ka jan ɲɔgɔn na o ka jan ɲɔgɔn na o ka furu bonda la ale y'o ta ka n'o kɛ seli i y'a ye donc nin b'a yira tant que n'i ma tugu sahabaw ka dɔnniya kɔ i tɛ kanda wa kuranɛ yɛrɛ ka faamuya ka se k'a dɔn ko nin de y'an ka constitution ye an kan ka tugu min kɔ sahabaw de y'o yira anw na al-khulafaur rashidun donc olu ye maa kandalenw ye ala y'u kanda u ka se ka silamɛya sabati ka silamɛya lataa ɲɛ nin ye a dɔ ye kuranɛ sɛbɛnni o ye a dɔ ye a b'o cogo la Sayidina Abubakar Siddiq an b'ale de kɛ khalifaw fɔlɔ-fɔlɔ ye ka da mun kan sahabaw yɛrɛ ka yeli la don min ala kɛra fatura sallallahu alaihi wasallam ala kɛra fatura don min a kɛra yani gɛlɛyaba ye a kɛra masiba belebele Madina kɔnɔ ka d'a kan sahaba dɔ ko ala kɛra nana don Madina don min ko yɔrɔ bɛɛ kɛra yelen ye yɔrɔ nɔrɔla ko nka a fatura don min k'olu ma tila k'u bolo bɔ a bɔgɔ la fo yɔrɔ bɛɛ finna olu ɲɛkɔrɔ ko dɔw sɔrɔla minnu murugura de u ma se ka wuli k'o jɔ kɛmɛrɛ taara dara u tora ko ala kira fatura dɔw sinna ka bɔ ka bin i bɛ maa dɔw dɔn ko cɛfarinw de don o dɔw yɛrɛ maaw na u ma se ka kuma i bɛ maa dɔw dɔn k'a fɔ ko hakilimaw don u hakili taara ka b'u kan ninnu yɛrɛ de kɛra maa ye minnu sera ka sabali dɛ ne k'i ma ko maa wɔɔrɔ sɔrɔla minnu yɛrɛ bɔra la pewu nka Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda ale tun tɛ yen a tun taara ci dɔ la dugu kɔ kan a seginna ka na ni kibaruya fɔra a ɲɛna ko kira fatura a nana don jama la a taara don ka ala kira dalen sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam a ye fini bɔ a ɲɛda la k'a ɲɛda sumusumu ka embrasser ka sɔrɔ k'i jɔ jama ma ko ayiwa ko silamɛ jama n'a y'a sɔrɔ maa min bɛ ka Muhamadu de bato Muhamadu kɔni sara nka ni maa min bɛ ala bato ala ye masa min ye masa ɲɛnaman don a tɛ sa a tɛ sa b'a fɔ silamɛ aw hakili sigi aw hakili sigi dɛ
ala batoli tɛ a tɛ don kelen ko tɛ wa anw tɛ muhamadu bato dɛ an bɛ ala de bato muhamadu ye ala bato de yira anw na mais ale yɛrɛ tɛ bato wama muhammadun illa rasulun qad khalat yo aya yɛrɛ de kalan i filɛ ka aya min kalan dɛ a ye de kalan ye k'aw ma mɛn kuranɛ kɔnɔ ko ala taala ko muhamadu min filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ ko ciden de don wa ciden dɔw fana kɔnna a ɲɛ ciden tɔw sara cogo min na o saya kelen bɛ se ka sa ale fana ma n'a a sara wala ala kana kɛ ni dɔw de y'a faga yɛrɛ ka d'a kan ciden dɔw fagara o hali n'o fana kɛra yala o b'a to aw bɛ segin aw kɔ ka bɔ silamɛya la wa wa n bɛ min fɔ aw ɲɛna ni maa min seginna ka bɔ a kɔ silamɛya la i tɛ foyi tiɲɛ ala ye a bɛ kɛ de la a bɛ kɛ de la a tɛ foyi kɛ ala la n'i muritira silamɛya ma i y'a k'i yɛrɛ la cɛ dɔ sɔrɔla jama la o ko k'ale ye kuranɛ bɛɛ kalan dɛ ko mais ko nin kuranɛ aya nin de a kɛra ale ɲɛna komi a jiginna o don yɛrɛ de tellement ko bonyana ale ma f'ale yɛrɛ hakili taara Seydina Abubakar kelen ka nin aya nin kalan dɛ ko Abubakar ye tiɲɛ fɔ koyi an ye yafa ɲini ala fɛ ja maa tɛ bonya saya ma ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko saya bɛ se n'i ma fɛn bɛɛ lajɛlen donc o yɔrɔ de la o limaniyara wa ala kɛra kɔni ka saya ko tiɲɛ de don maa min sera ka nin hakili sɔrɔ maaw y'a ye maa tɛ ɲɛ ɲɛmɔgɔya la ka nin cɛ nin bɔ Abubakar Siddiq n'o tɛ kuma wɛrɛw bɛ yen an da tɛna se o ma ayiwa k'a fɔ ko ala kɛra ye maa dɔ de yira ko n'ale tɛ yen o de ka kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la ala kɛra m'o yira mɔgɔ mɔgɔ y'o fɔ i kɔni ye fɛn fɔ nka n'a fɔra k'i ka dalilu yɛrɛ sabati i tɛ dalilu sɔrɔ a la a fɔbagaw bɛ yen nka kuma tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka kala turu min kan mais silamɛw de y'a ye fɛn dama dama an da bɛna s'a ma u ye Abubakar ta ni critère minnu ye n'i yɛrɛ y'a jateminɛ i b'a dɔn ko tiɲɛ la Seydina Abubakar kɛra silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye ni silamɛw ka jateminɛw ye ka da critère dɔw kan ni ala sɔnna an bɛ se o critère ma an balima teri ɲɛta filɛbaw an bɛ aw fo halisa ka wakili jigin k'a fɔ an bɛ dɔnnibaaw ka kɛnɛ kan maa min b'an bolo kɔrɔ o ye Imam Umar Ture sɔɔni an bɛ segin ka na sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔfɛ inshallah. العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل فالعلماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل الحمد لله رب العالمين an balima tele ɲɛta filɛbaw an bɛ aw fo halisa aw minnu sigin bɛ k'an ka jamukan filɛ n'o ye dɔnnibaw ka kɛnɛ ye bi ani Imam Umar Ture de bɛ baro sigi la an bɛ ka kuma silamɛya khalifa kan nin tariku ninnu ka di tariku ninnu ye tasibilaw ye wa walanda caman de bɛ nin tariku ninnu kɔnɔ gɛlɛyaba min bɛ silamɛw kan ne delila k'a fɔ n ko a belebeleba sababu ye min ye o ye k'a fɔ an ka tariku de tun nana silamɛw t'u ka tariku dɔn illa man rahimallah bon tant que an ma segin o ma gɛlɛya dɔw bɛ a ka gɛlɛya an ka bɔ a kɔnɔ pewu o y'a to an y'a kanu ka nin baro ninnu ta kelen kelen ni karamɔgɔw ye bi Imam Umar Ture b'an bolo kɔrɔ an tun b'a la ka kuma alakira fatulen ayiwa khalifaya min nana n'o ye wele ko al-khilafa rashida walama al-khulafa ur-rashidun o maa minnu bɛ n'olu kɛra kira nɔrabilaw ye sallallahu alaihi wasallam an b'u k'olu de ta ka na kelen kelen Seydina Abubakar Siddiq karamɔgɔya yɛrɛ k'a fɔ k'o de kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam nɔrabila fɔlɔ ye wa a ma ta ten gansan jateminɛ dɔw de kɛra silamɛw fɛ a don sahababa minnu tun bɛ hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔw jateminɛ ka taa ye k'a fɔ Abubakar Siddiq ni silamɛw ka ɲɛmɔgɔya ka kan o fɛn ninnu ye mun ye mun na u ye jateminɛ kɛ o ko la ani karamɔgɔkɛ bɛna don baro la n'o de ni se na inshallah Imam Ture i yɛrɛ ko ten سيدنا أبو بكر ثاني اثنين إذ هما في الغار الصديق الأجل القرآن كتني عليه كرا تمانيوين الدار كرا لا يا تشنتيجا أستاذ أبو بكر تولو ikadi kumande njera ne kosobe barakallahu fikum gela chaman beslamo kan a gela akacha de me ala belebele do jume u ka tariku don baliya kumani isinsa ka wallahi tariku isinsa ka ikadi membagaw nyini yere la minnu beslamo la kunu ku ka tariku don
u k'a dɔn maa minnu tɛmɛna anw ye jɔn ni jɔn de tun don laɲini jumɛn de tun b'u la u ka baara tun ye mun ye u dɔnbaliya nin n'o ma bɔ yen maa dɔw bɛ sɔn ka sahaba ninnu tuguma k'a fɔ ko ala kɛra fatulen de k'u bɛɛ murutira ka da kan i t'u dɔn ala kɛra fatulen k'u ye kira yɛrɛ janfa dɔw y'a fɔ mais dɔnbaliya de y'a kɛ o n'o tɛ n'i ye ninnu ka sira kalan k'u ka taabolo lajɛ vision min b'u la k'a lajɛ e b'a dɔn ko ninnu tɛ janfantiw ye ninnu tɛ maa murutilenw fana ye ninnu tɛ maa murutilen ye fewu wa ninnu tɛ tɔɲɔlikɛlaw fana ye wa fanga min fana dir'u ma n'o ye khalifa ye u m'a bɔsi fana a dira fɛn fɛn ma dɛ o n'a tigi ka kan Abubakar filɛ nin ye est-ce que i bɛ Abubakar yɛrɛ tɔgɔ dɔn fɔlɔ Seydina Abubakar a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ bisimila a yɛ kɛla ko Abubakar y'a tɔgɔ ye ayiwa an ye dɔ kalan ne bɛna e fana kalan o la bi ok an ye dɔ kalan Abubakar tɔgɔ ye ko Abdulahi i y'a ye o de kosɔn an ko tariku kalanni k'a nafa ka bon Abdulahi ibn Abi Quhafa i y'a ye donc nin fɔli a nafa ka bon kosɛbɛ silamɛw k'a dɔn Abubakar nin y'a sɔrɔ ni bonya tɔgɔ de mais a tɔgɔ yɛrɛ de Abdulahi ibn Abi Quhafa fɛn wɛrɛ min b'a la dɛ Abubakar min filɛ nin ani Alakira bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a mɔkɛ 6nan de la Abubakar tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ ani kira bɛ Alakira mɔkɛ min tɔgɔ ye ko Murrata o ni Abubakar bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen i y'a dɔn kana fili kɔfɛ dɛ ani kira bɛ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni c'est-à-dire Kila bun Murra Murra bun Luwai sahih i y'a ye dɛ donc o kɔrɔ ye ko ja kira somɔgɔ de don n'i bɛ kira somɔgɔw ɲini an b'a fɔ k'an bɛ ka kira somɔgɔw ɲini wa Abubakar y'a dɔ ye n'i ko k'i bɛ kira somɔgɔw kanu kana Abubakar fili kana bɔ a la dɛ a b'a la parce que ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ dɔ la ayiwa i y'a ye i ka foyi t'a la walahi donc o yɔrɔ u k'o fana faamuya o de kosɔn i ka kuma nin barika b'a la dɛ silamɛw k'u jija u k'u ka tariku kalan n'u ye tariku kalan fili caman bɛ kumaw la dɛ a caman bɛ ladilan ni ye kelen ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka kɔrɔ ni Seydina Abubakar ye ni san 2 ni dɔɔnin de Allahu akbar donc a bɛ komi filamanw don génération kelen don san 2 ni kalo 6 ɲɔgɔn de b'u cɛ Allahu akbar Alakira bangeni san 2 ni kalo 6 o bɛna Abubakar fana bangeni ma donc nin ye fɛn ye min b'a to u ka surun ɲɔgɔn na si la u ka surun ɲɔgɔn na hakilina na o bɛɛ ye waati kelen fana mɔgɔw ye kosɛbɛ Abubakar ma dan o fana ma Alakira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na yala Alakira ye san 40 kɛ Makan o y'a sɔrɔ a ma kɛ ciden ye kosɛbɛ o kɔrɔ ye ko a mɔna mɔgɔw cɛ ma waati la waati min cidenya mission tun t'a bolo donc ani maa minnu gɛrɛla ɲɔgɔn na o kɔnɔna na Abubakar b'a la k'a sɔrɔ ciden yɛrɛ tɛ fɔlɔ donc a ye kira dɔn a y'a jɛɲɔgɔnya a y'a teriya a y'a taama ɲɔgɔnya k'a sɔrɔ cidenya kuma yɛrɛ ma na o de kosɔn Alakira nana ni cidenya kuma ye don min kana don n'a ye Makan a ka du kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min sɔrɔla a teriw la ka da la o de kɛra Seydina Abubakar ye ka da mun kan dɔnniya kɔrɔ min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kira y'a fɔ a ka kumaw na o ko depuis ka ne bila kira ci laseli la ne ma ci lase mɔgɔ si ma maa min m'a fɔ ne na i jɔ fɔlɔ n ka miiri n bɛ taa hakili lajɛ fo n'a kɛra Abubakar kelen pe a fɔ a n'a ka sɔn ayi k'a hali a ma siga da la kabini a nana ma dɔrɔn k'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa n terikɛ Alahu Taala ye ne sɔn bonyaba la mɛlɛkɛ nana ne ma ni wayu ye ka ne kɛ ciden nin manto nin ma o yɔrɔ bɛɛ la k'a ma ko n dalen b'i la e mana fɛn min bɔ i da kɔnɔ tiɲɛ de don bi m'an bila ɲɔgɔn fɛ o e ni ne de mɔna ɲɔgɔn kan yan i san 40 e ma nkalon min tigɛ e bɛn'o tigɛ bi cogo di n tɛ taa mɔgɔ si ɲininka nin kuma na i ye min fɔ tiɲɛ de don donc mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min ye kira tiɲɛtigiya ka fara a somɔgɔw ka d'a kan an ba Khadija o y'a furumuso ye a nana jigin o de kan o de y'a hakili sigi nka Abubakar nana don a kan dɔrɔn ka na nin kibaruya sɔrɔ yen dɔrɔn yɔrɔnin kelen a sinna ka sɔn a ma dan o ma dɛ a fana taara yaala a dɔnbaga minnu bɛ yen Usman bun Affan min filɛ nin ye Abubakar de y'a don silamɛya la n ye nin kuma mɛn Zubair bun Awam Abubakar de y'a ladon Allahu akbar donc ani Saad bun Abi Waqas ale ye ninnu bɛɛ wele a ko ma ko cɛ a b'a kalama an terikɛ min tɔgɔ ye ko Muhammad Ala ye bonyaba de k'a Ala y'a kɛ kira ye a ye n'an ka taa fɛ yen a y'u bɛɛ sama mɔgɔ dama dama a bɛ mɔgɔ 7 8 bɔ a b'u bɛɛ ladon silamɛya la tile kelen a kana bɔ a kɔ dɛ a nana ni kuma min ye an bɛ nin dɔn kabini bi tɛ n'a ye min fɔ tiɲɛ don an ka tugu a kɔ ma kadhaba ala Allahi 40 sana o tɛ se ka nkalon da Ala la quoi cidenya kɔ sababu la Allahu akbar Abubakar nin ye a ka jɔyɔrɔ dɔ ye kosɛbɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam y'a dɔn hiji wajibara Alakira kan
dɔw ko silamɛya hijira san 8 na dɔw ko san 9 mais kira mata a ye mɔgɔ min kɛ délégation ɲɛmɔgɔ ye ka taa ni mɔgɔ ye hiji la o de kɛra Abubakar ye nin kɛra kira ka ɲɛnamaya la depuis c'est-à-dire an bɛ fɛ ka min yira dɔrɔn critère minnu y'a to mɔgɔw ye Abubakar de choisi kira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam nin ye kelen ka kira yɛrɛ to ɲɛnamaya la voilà a kɛtɔ ka silamɛ jama bila ka taa a ye mɔgɔ dɔ choisi ka k'u ka ɲɛmɔgɔ ye b'a fɔ ko yani maa min bɛ kɛ hiji yɛrɛ délégué général an b'a fɔ ten bi merci awɔ o kɛra Abubakar de Allahu akbar o tɛ kɛ gansan dɛ ale yɛrɛ tora Madina ko bon ko Abubakar e ka da jama i ka taa n'o ye hiji la taa kuma ne nɔ la nin kɛra ka kira to balo la nin kɛra ka kira to balo la mɔgɔw ye nin remarque u ye nin ta u ye point kelen sigi nin kan Allahu akbar kelen a filanan ye min ye awɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni bana nana degun a taalen hiji la ka na ni a degunna bana bolo don min ni a ma se ka taa seli ni jama ye a y'i dalen to a ka so kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a y'a fɔ Abubakar ɲɛna k'a ka seli ni mɔgɔw ye Allahu akbar nin yɔrɔnin caman ma ɲɛna nin kɔ dɛ waay nin bɛɛ kɛra k'a to ɲɛnamaya la waay k'a yɛrɛ maaw la ni ne tɛ yen nin cɛ in bɛ se ka gɛrɛ koyi awɔ a bɛ ka Abubakar ka nɔrɔbilaya de yira a bɛ k'a yira de n'o tɛ o don y'a sɔrɔ Umaru bɛ yen Usmane bɛ yen Ali bɛ yen bon hali n'a y'a sɔrɔ Hasan ni Husaini u kun tun ka dɔgɔ olu ka dɔgɔ denmisɛnninw yɛrɛ tun hali silamɛya bɛ na don min na Ali yɛrɛ fana tun ka dɔgɔ a bonyaba bɛ an yɔrɔ nka Ali tun ka dɔgɔ awɔ tiɲɛ don kelen donc maaw y'a ye ala kɛra jɛna maa min ka seli ni maaw ye k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya la ni ale dɛsɛra maa min kan ka seli ni maaw ye tiɲɛna ni ala kɛra tɛ yen an kan k'o ta k'o k'an ka ɲɛmɔgɔ ye c'est-à-dire ni ka kuma in fɔ mɔgɔw ka faamu kira banana sallallahu alaihi wasallam a bananen hali tile 10 ni dɔɔnin o bɛɛ kɔnɔ Abubakar de bɛ ka seli ni mɔgɔw ye et puis kira de autorisation di a y'a di a y'a fɔ Seydina Abubakar a ka seli ni mɔgɔw ye mɔgɔ wɛrɛ tun b'a fɛ ka a dévier awɔ ko ya Rasulullah bon Abubakar ye cɛ min ye bon a dusu ka magan n'a jɔra i jɔyɔrɔ la kasi bɛ sɔn k'a dɛsɛ i t'a fɔ dɔ ɲɛna o ka seli ni mɔgɔw ye kira ko petu ko ala tɛ sɔn mu'miniw tɛ sɔn fo Abubakar yɛrɛ a b'a ka bana kɔnɔna na dɛ dɔ y'a ɲin'a fɛ k'a ka Abubakar bɔ yen k'u ka mɔgɔ wɛrɛ bila fo abada donc nin yɔrɔnin nin ye mɔgɔw attiré kosɛbɛ k'a dɔn maa min bɛ ɲɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔya la o ye Abubakar Siddiq ye point sabanan karamɔgɔ Tolo Allahu akbar i yɛrɛ aya min kala kuranɛ kɔnɔ kosɛbɛ ala yɛrɛ maa min kɛ ala kira yɛrɛ jɛɲɔgɔn ye k'a kɛ a terikɛ ye a ka taama na don min n'a bɛ bɔ Maganka na Abubakar y'a sacrifice ala kira ka ko la fo jɔyɔrɔ 4 a yɛrɛ y'a yɛrɛ di ko ne bɛ tugu i nɔfɛ u kan ka taa ni moyen minnu ye bolifɛn min kan ka taa n'u ye voyage fɛrɛ a jɔra n'o fana ye a ka denbaya a y'u fana mobiliser a denmuso a denkɛ a ka jɔnkɛ a ye ninnu bɛ mobiliser u k'ala kira dɛmɛ pour que k'a kɔ dogo mɔgɔw kana ye kira de Alahu Taala de y'o tanu k'a ye kuranɛ kɔnɔ iz yaqul illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru ala ye mɔgɔw kunnadani nin ye Allahu akbar aw bɛ ka ban ka Muhamadu dɛmɛ wa n'aw m'a dɛmɛ ala y'a dɛmɛ ka ban faqad nasarahu Allah aw t'a kalama ko ala y'a dɛmɛ wa don min ni kafiruw b'a gɛn ka bɔ Magan maa 2 dɔ la kelen iz yaqulu la tahzan maa 2 dɔ la kelen waay Allahu akbar o maa 2 ni ni mɔgɔ ma hadisa kalan i t'a tɔgɔ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ n'i ko k'i t'a hadisa fɛ i t'o cɛ kelen tɔgɔ sɔrɔ dɛ o y'an tɔma ye Seydina Abubakar Siddiq as-Siddiq al-ajal donc ala kira sallallahu alaihi wasallam thaniya ithnain idh huma fil ghar et puis fana ala ye médaille 2 de d'a ma yɔrɔ la ye i ye kuma min kalan nin ala yɛrɛ de y'a sariya k'a fɔ ko ala kira terikɛ de Abubakar ye a y'a fɔ iz yaqul li sahibihi donc ala yɛrɛ de y'a témoin ye k'a fɔ ko nin ye kira terikɛ ye Allahu akbar a ma d'aw ma dɛ ko inna Allaha ma'ana nin kuma nin dɛ nin ye bonya belebele Seydina Abubakar ye n y'a kala tafsir dɔ la ko Seydina Musa waati min farana y'a gɛn a n'a ka mɔgɔw kosɛbɛ u bɛ ɲini ka k'u la parce que u taara bɛn ji ma kosɛbɛ ko Musa ka mɔgɔw ko Musa ma inna lamudrakun ko Musa k'u ma kalla inna ma'iya rabbi voilà ko Musa ye min fɔ inna ma'iya k'a ye ma'iya segin a yɛrɛ ma de a kelen de don ne ka ala bɛ nɔfɛ ala bɛ ne nɔfɛ mais ko ala kira n'a Abubakar taara de k'a ko inna Allaha ma'ana ala bɛ anw fɛ Abubakar kira ye Abubakar fara a yɛrɛ kan quoi anw ne kelen tɛ dɛ e ni ne an ni ala yɛrɛ de ɲɔgɔn o yɔrɔnin de waay hakilima bɛ kan k'a ye wallahi Abubakar tɛ mɔgɔ gansan ye la n'o tɛ kira tun bɛ se k'a fɔ a ɲɛna kana jɔrɔ dɛ ala bɛ ne fɛ
mais a m'a fɔ ten dɛ ala b'an fila fɛ de quoi. ala bɛ anw fila de fɛ mais Musa t'a la ko Musa ko ala bɛ ne fɛ fa aw kana jɔrɔ ala bɛ ne fɛ ka ban c'est à dire ne nɔfɛ aw bɛɛ bɛ kisi nin ko ninnu de kosɔn maaw ma ayiwa u ma siga tiɲɛ tiɲɛ na Abubakar ni nin jɔyɔrɔ ka kan ka da a yɛrɛ ye jɔyɔrɔ min fana kɛ kira fatɔ don bɛɛ panikira bɛɛ mawuna bɛɛ nalon t'a la mais ale ma yɛlɛma ka bɔ a cogoya la l'homme de situation c'est à dire kuma dɔw la ni gɛlɛya wula mɔgɔ dɔw bɛ yen voilà n'olu na u bɛ situation maîtriser facilement o de kɛra Abubakar ye bon n'o tun tɛ ni tun y'a kɛ mɔgɔ magaman dɔ bɛ mɔgɔ fɛngɛlen dɔ ye ko bɛɛ tun bɛ tiɲɛ ala k'an kisi maaw tun bɛ yɛrɛkɛ u tɛ fara ɲɔgɔn kan tugun nka ale ka nin kuma nin y'a to jama farala ɲɔgɔn kan jama kɛra kelen ye kosɛbɛ bon sahabaw tun ye hakilina dɔ o ye adamaden kow de ansaruw wulila don min ala kɛra fatura yɔrɔ ala kɛra fatura tɛnɛ a sun ma don fo araba ala k'a tɛ a sabatilen bɛ diinɛ gafew la ni ayiwa nabi ɲuman fatura a sun man ka don fo nɔrɔbila ka ɲini a la Seydina Ali y'o fɔ Nahjul Balaga kɔnɔ awɔ Seydina Ali y'a kuma fɔ hali n'a y'a sɔrɔ Allahu akbar o tɛ lakale parce que i ye min fɔ dɛ an ka silamɛw t'u ka tariku de dɔn problème b'an kan dɛ tariku yɛrɛ ye min fɔ silamɛ caman t'o kalama n'o tɛ a bɛ Nahjul Balaga kɔnɔ Seydina Ali de ko k'a sabatilen don ala kɛra ka kuma kɔnɔ ko ni kira fatura ko maga kana kɛ foyi la fo ka nɔrɔbila dɔ ɲini silamɛw la nka fɔbaga jugu dɔ sɔrɔla ko non k'u ye kira siw dalen to ko ka taa kɛlɛ kɛ fanga nɔfɛ voilà parce que ni mɔgɔ b'a fɛ k'a fɔ k'a juguya k'a sɔrɔ u ma fili dɛ dɔw bɛ k'i janto a la o kira m'o de y'a to ansaruw yɛrɛ y'u ka fɛngɛ kɛ oui parce que tɔw occupélen tun bɛ kira la de ansaruw de ko sisan kɔni anw fana bɛna an ka ɲɛmɔgɔ de sugandi n'o ye Saad ibn Ubada ye Allahu akbar Abubakar de ye o kuma ni ŋunuŋunukan mɛn a sɔrɔla ka wuli ani Umar ni Abu Ubaida u taar'u sɔrɔ Bani Sakifakaw ka fɛ jardin na tantanba nin kɔrɔ Allahu akbar ko aw b'a fɛ ka min kɛ nin k'o tɛ ko ye kalifaya min filɛ nin ye ko Kurɛsiw ta de don Allahu akbar Kurɛsiw de muhajiruna minnu bɔra Maka ka na k'olu ta dɔn dɛ aw bɛ ka min kɛ nin parce que a bɛ se ka kɛ kuma minnu fɔra kɔrɔlen wala an ye critère minnu fɔ nin o taara dɔw hakili kan ka da ala kɛra fatɔ de maa caman hakili ta bɛɛ paniquera mais nin kuma ninnu fɔr'u ɲɛna min kɛ o ko ala la a ye tiɲɛ fɔ ala ko tiɲɛ Abubakar n'a ka kan mais Abubakar yɛrɛ m'a yɛrɛ yira est ce que b'a dɔn o don a ye min kɛ a ko ansaruw ma ani muhajirinaw ne bɛ min ɲini aw fɛ cɛ dɔw filɛ nin ye ko Umar ibn Khattab cɛ kelen filɛ nin ye ko Abu Ubaida ala kira yɛrɛ ka danaya bɛ mɔgɔ min kan ne b'a ɲini aw fɛ a ye maa kelen ta nin cɛ fila nin Seydina Abubakar y'olu le proposer a m'a yɛrɛ yira a y'a yɛrɛ bila kɔfɛ nin cɛ fila dɔ la kelen a y'o dɔ ta n'o kɛra a ka ko bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ ansaruw aw bɛ min na a y'o bila pewu o yɔrɔ bɛɛ la Seydina Umar hakili ye yeli k'a ko hey an tɛ mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ dɛ a fana sina ka Seydina Abubakar ta a tɛgɛ ma ko an bɛ e yɛrɛ de kan ka ɲɛmɔgɔ ye ni cɛ de ye silamɛw ka ɲɛ parce que kira ye ne de kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye don min na u bɛ taa hiji la o y'a sɔrɔ kira ma voyage a san kira ye yamaruya kɛ ko ka nin de bila ka seli ni mɔgɔw ye k'ale to bana la tile 10 ni kɔ kira fatulen mɔgɔ min sera ka jama maîtriser ni de don a y'a ta a tɛgɛ ma a ye nin ta dɛ n'anw ma nin k'an ka ɲɛmɔgɔ ye an bolo b'a jɛ la ilaha illallah tumana min na o kɛra o tuma k'an ka taa misiri kɔnɔ parce que a y'a dɔn silamɛ jama a tɛ ɲɛ abada fɔ ɲɛmɔgɔ k'aw la min bɛ se ka jama mana fara ɲɔgɔn kan ni ɲɛmɔgɔ t'aw la o kɔrɔ ye ko sitanɛ bɛ don aw la Abubakar hakili ye nin de ye ɲɛmɔgɔya ka ɲini joona walasa jama ka fara ɲɔgɔn kan ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan a ka discours belebele min ni tariku bɛ ka segin a kan tuma bɛɛ wallahi kuma seginna o de ma Allahu akbar adamadenw inni wulitu alaykum wa lastu bi khayrikum a y'a fɔ a ka discours dɔ la ne balimaw ne kɔni taara ka kɛ aw ka ɲɛmɔgɔ ye mais ne ma fisa ni aw ye dɛ kelen a ko fa in ahsantu fa'inuni wa in akhta'tu faqawwimuni ni n ye ɲumanya kɛ ni n ye ko min décision min ta n'o ka ɲi a ye n dɛmɛ ni n ye décision min fana ta ni fili b'a la a ye n latilen ɲɛmɔgɔya o de kɔni ne ko n ko tɔn caman bɛ sigi u bɛ tɔgɔ dɔw da wɛrɛ la mais est ce que u bɛ ka nin u ye tɔgɔ min da est ce que u bɛ k'a labaara ne ma fisa n'aw ye dɛ an bɛɛ ye kelen adamadenya ɲɛmɔgɔya kɔrɔ tɛ ka wo n ka fisa ni tɔw ye est ce que maa caman bɛ nin yɔrɔ kalama a bɛ caman ɲɛnama ko n'u kɛra ɲɛmɔgɔ ye ka ban dɔrɔn u tɛ mɔgɔ wɛrɛ jate tugun wa ale y'o fɛ a ye terrain cɛ o kan ne ma fisa n'aw ye dɛ nka ne kɔni kɛra aw ka ɲɛmɔgɔ ni n ye ɲuman kɛ a ye n dɛmɛ ɲuman in na mais n'a y'a ye ko n ye ɲuman sira bila a ye n latilen ka adamaden tɛ bonya fili ma ka sɔrɔ k'a ka règle générale d'u ma wa n bɛ min fɔ aw ɲɛna maa o maa ni tiɲɛ b'i fɛ
tiɲɛtigi awɔ o de ye mɔgɔ fangatigi ye fo n k'a ka tiɲɛ segin a ma wa ni tiɲɛ tɛ maa min fɛ n t'i dɛmɛ i ka nkalon kan dɛ hali ni maa ba ye Ayi. mɔgɔ ɲɛkɔrɔ voilà wa a y'aw jija silamɛya baara o kana taa k'aw to dɛ a ye jihadu kuma fɔ ɲɛna silamɛya baara a kana taa k'aw to dɛ Allahu ça fait a ye akbar. kutuba nin kalan a ma janya wa bɛɛ a y'a ka o b'a fɔ ko qalla wa dal ça fait ni assemblée la u b'a fɔ ko premier ministre ka taa ka a fɛngɛ bilan a ka bilan di Oui. wa Abubakar y'a bɛɛ di miniti dama dama kɔnɔ miniti wa a fɔ seconde dɔrɔn miniti tɛ dɛ seconde dɔrɔn wa a ye kuma min fana fɔ Ahan. a ka baara taara o de kan a ka baara fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye baarakɛla ka kuma man ca a kɛlen ka kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye alakira ayiwa alakira kɔni ka suturali kɛra awɔ alakira tun ye kumakan minnu tɔ a kɔ a fɔlɔla ka o de appliquer mɔgɔ b'a fɔ ko nin ye mɔgɔ murutilenw ye wa alakira tun ye jamakolo dɔ labɛn awɔ n'o ye Usamata bun Zaid awɔ alakira tun y'o labɛn ko ka taa Romain ka kɛ tiɲɛ don Romain Tiɲɛ kunbɛn don. ka o bɛ ka dankari silamɛw la mais bana de kosɔn u sumayara dɔɔni sumayara, oui. an k'an jɔ ka makɔnɔli kɛ alakira ka bana bɛ laban cogo di u ma se ka tor'o la taa kira jama. fatura Kira fatura k'a sɔrɔ ninnu ka kɛlɛbolo yɛrɛ bɛ soforokun na ale kelen ka fanga ta yɔrɔ min na dɔrɔn ko sama ka mɔgɔ ko a ye sira a ye minɛ continuer kira tun ye fɛngɛ a ye continuer a fɛ dɔw ye sira baara ko ko alakira ka kalifa i t'a to kɛlɛbolo nin u lasegin ka na mɔgɔ minnu murutira ka bɔ silamɛya ma olu ta ka jugu ni ye dɛ i t'a to an ka taa murutadu ninnu kɛlɛ fɔlɔ mɔgɔ dama dama bɛ yen Musalimatul Kazabi o bɛ yen al aswadul anasi kosɛbɛ ani Tulayha ninnu Sujaha ninnu. mɔgɔ murutilen dɔw filɛ nin ye anw kɛrɛfɛ i t'a to an k'olu kɛlɛ fɔlɔ a ko ma ko abadan kosɛbɛ la ahullu liwa an aqadahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira ka kɛlɛbolo min labɛn Ka ne ko ne ko drapeau walanka jigi. o kɔni o tɛ kɛ fiyewu la ilaha kelen illallah Muhammadu u tilala ka proposition wɛrɛ kɛ m'o baasi tɛ komi Usama fana ye denmisɛnnin ye jeune de don a tɛ san 20 yɛrɛ bɔ il était 18 ans ayiwa a don san 18 de tun Ayiwa. wayi denmisɛnnin cɛkɔrɔbaw bɛ yan maa ba yirika expérience bɛ minnu na kɛlɛ la kosɛbɛ nin denmisɛnnin tɔ e b'o kɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye cogo di bon sisan n'i ma ɲɛ k'i bɛ a bila ka taa Awɔ. a falen ɲɛmɔgɔya falen i ka maa wɛrɛ bila a nɔ la a ko ko ala kɛra ye maa min ta ne k'o bila k'o kuma tɛ e ye ko Usama k'a ye sara minɛ donc nin jɔyɔrɔ nin ye maa caman fana sɔgɔ kosɛbɛ k'a fɔ ko i ye min fɔ l'homme de terrain de don awɔ adamaden gɛlɛya mana na cogo o cogo maa min tɛ bɔ a hakili kan maa min tɛ paniquer maa min tɛ dɛsɛ ka dilanni kɛ o ye Abubakar ye donc Usama ka ko a ye o ɲɛnabɔ Allahu a tora o fana na mɔgɔ minnu murutira dɔw ko ko silamɛya minnu ko k'u bɔra silamɛya la awɔ ani minnu fana ko ko olu tɛ silamɛya yɔrɔ dɔw labaara ka d'a kan mɔgɔ murutilaw kɛra tilayɔrɔ fila ye awɔ dɔw bɔra la pewu mais dɔw ko ko olu an b'a la mais an t'a bɛɛ kɛ an tɛ jaga bɔ tugun dɛ ka d'a kan an tun bɛna jaga di alakira de ma alakira tɛ Kira yen fatura. an t'o di bilen ɔ dɔw fana ko ko olu fana ye kira sɔrɔ u yɛrɛ ye awɔ wayi o mɔgɔw bɛ yen o mɔgɔw bɛ yen o Musailamatul Kazzab ka o mɔgɔw tun bɛ bɛ yen oui yen ani cɛ dɔ nin fana a tɔgɔ al aswadul anasi Yaman kosɛbɛ ani Tulayha ninnu ani Tulayha kosɛbɛ ale fana ko ale nabi ɲuman ye awɔ yari ninnu bɛɛ tun ye problème ye nin kelen kelenna bɛɛ tun bɛ kɛ sababu ka silamɛw walanka ka bɔ ɲɔgɔn na est ce que b'a Abubakar ye kɛlɛbolo 11 de labɛn ka ci ka taa yɔrɔw la a bɛɛ mɔgɔ murutilenw ye kɛlɛbolo 11 kɛlɛbolo 11 k'a bɛɛ ci a ye taa ninnu kama a ye taa ninnu kama a ye taa ninnu kama ka na u bɛɛ lasegin ka na silamɛya wɛrɛ kɔnɔ Allahu akbar donc komi waati ko de don kosɛbɛ an bɛ Abubakar radiyallahu anhu Radiyallahu an b'a anhu. ka baaraw résumé awɔ dakuruɲɛ dama dama kɔnɔ i y'a dɔn an bɛɛ bɛnna ma k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam sallam a jɛɲɔgɔn de Seydina Abubakar ye o ye tiɲɛ jɛɲɔgɔnya min alikuranɛ yɛrɛ ye o sɛmɛntiya kosɛbɛ miniti kelen kelen de dɔrɔn i y'a dɔn kosɛbɛ o tuma na awɔ alakira fatura fana k'a sɔrɔ a dalen don Abubakar la kosɛbɛ fila donc Abubakar radiyallahu anhu Mhm. a ye ansaruw fara ɲɔgɔn kan Awɔ. ka muhajinaw fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka silamɛya baara san 2 ani kalo 6 kɔnɔ a nana fatu ala ka wele sira a fatutɔra a ko mɔgɔw ma ne b'a fɛ aw ka Umaru kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ ye donc nin bɛ wasa kɛ a bɛ wasa kɛ kojugu ma la yudraku kulluhu
la yutraku jullu kuma dɔ la ko ten ko min bɛɛ tɛ sɔrɔ n'i ye dɔ sɔrɔ kana fɔ i b'o bila k'a bɛɛ ɲini i b'o minɛ k'o da kɛrɛfɛ ka da wɛrɛ ɲini Ture an ye min ta bi an b'o da kɛrɛfɛ sigi wɛrɛ inshallah an bɛ sigi k'a tɔ fara ɲɔgɔn kan inshallah an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn foyi ma to waati la fo n'a kɛra folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di an ka karamɔgɔkɛ ma Imam Umaru Ture an bɛ ka silamɛya tariku ta dɔɔni dɔɔni ka bɔ ɲɔgɔn na ka da lahalaya caman kan tuma dɔw la ko dɔ dɔ ko ten ko ni cɛntigiw y'u makun kojugu ko nkalon bɛ cɛn sɔrɔ dɛ wala nkalon bɛ taa ɲɛ a bɛ taa gɛn waati o waati k'a b'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka miiriya ka suma a y'olu caman lafili o hukumu kɔnɔna la an y'a kanu ka ni walanda ninnu sigi dɔɔni dɔɔni ni Ala sɔnna ma an bɛ Ala deli Ala k'an bɛn sababa ma ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ aw ni an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔnnibaw ka kɛnɛ kan ka bɔ bi la ka taa se o don ma an y'aw to Alahu taala ka kalifa n'a ka kɔlɔsi kɔnɔ hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in